Tawan ki. Farana dɛ. Ni ye bita ye wa? To bɛ n'a dugu fana. Foli fana sera nin bɛɛ la. Ai Saka ni mo foyi fɔ ne ko ɲini tile. Ne y'o dɔrɔn de fɔ. E bɛ n fo mun na? Saka yafa ma. Ne ko a kɛra cogo di? Mun kɛra tan? Han? Foyi ma kɛ. Ne ko mun kɛra tan mɔgɔ? Foyi sa Saka fɔ a la ne yɛrɛ ɲinɛna ne kun ye dumuni dilan. I ka dumuni feere ne y'o yɛrɛ de dilan. I t'i ko i ka na dumuni kɛ. Ne ko mun de kɛra tan? I bɛ mun fa ka so dɛ? Taa dun i ka dumuni dilan. I t'a ko kɛ ji la. Mun kɛra? Han? E t'a fɔ n ti fɛ k'i ye ɲɛna de kɔ. Mun de kɛra? I tɛ taa ka so wa? No, yu ma cɛ nin gɛlɛya la dɛ. Nin gɛlɛya la yɛrɛ de. Mais aw somɔgɔw fana ko kabi e fitinin k'u ye den mun cɛ dɔ ma. O fana tɛ ko ɲɛnama ye sa cɛ. O b'a dɔn n'a sɔrɔ o cɛ yɛrɛ ɲɛ bɔlen don muso wɛrɛ fɛ yan. O yɛrɛ t'a juguman yɔrɔ. Ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ye mun fɔ cɛ. Ko ni e taara ko gɛlɛyaba dɔ bɛna kɛ. K'a bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ k'an bila ɲɔgɔn na ko wa k'i bɛ sɔn ka na. K'a bɛ kɛ sababu ye an bila ɲɔgɔn na furu yɛrɛ bɛ sɔn ka sa yɛrɛ. Ko n'an ma se ka gɛlɛya kun ko nka ko a kɔfɛ ko hɛrɛ bɛ yen. O kuma in dun filɛ nin ye gɛlɛya ko in cɛ ko in bɛna se ka ɲɛnabɔ wa? Awɔ Saka ne b'a dɔn a tɛ se ka ɲɛnabɔ sabu ne b'a dɔn nin ko in na e tɛna se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Ni ko fitinin dɔrɔn e kɔni b'a dɔn gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nɔgɔya fana bɛ tila ka kɛ. Bi e min jɔ ne ma ko e tɛ se k'o kɛ. Ne b'a dɔn e tɛna se ka jɔ i jɔyɔrɔ la mais a ka ɲi nɔ ne bɛ taa ni hakilina falenna wagati min na kɛ i bɛ ne sɔrɔ yɔrɔ min. Yuma cɛ kana taga sa han n'an ka kuma kɛ. Nin ko in gɛlɛyara dɛ. Na n tila ka ɲɛfɔ Salifu fɛ k'a lajɛ n'o ye hakilina mun di yan. Salifu a kari kɔni. Amadi kɔni ta. Amadi? Ɔ i sigi. Han? Awɔ. Y'a ye seri ma don. Awɔ. Baasi tɛ. N'a faamu. N'a fɔra yu ma kasibaatɔ de sera ne ma o don o. Ko mun Ne kɛra? ka ko la Saka. Ko k'a sababu kɛ fantan ye k'i bɛ k'a tɔɔrɔ. Saka est ce que o cɛ ka ɲi? Taar'o de fɛ yen. O de fɔra ne ye. E ni Yuba ka ko la a dun fɔr'i ye ko n'i ye Yuma ta ko gɛlɛya b'a kɔnɔna na. E ko k'e b'a fɛ o bɛɛ la ko furu de don. Ko gɛlɛya bɛ yen nɔgɔya bɛ yen. Saka e ma kɛ hɔrɔn ye dɛ. Ko daminɛ na min fɔra e ni ne mɔgɔ fila an y'an sigi ka kuma. Ko Yuma ka ko la ko gɛlɛya b'a la. E yɛrɛ da ko ne ma k'e b'a furu. Ko nɔgɔya bɛ yen gɛlɛya bɛ yen. Ne yɛrɛ y'i bilasira. E ɲinɛ n'o kɔ. Yɛrɛ kɔni kɔrɔfɔ kɔni filɛ nin ye. Ko in de kɛlen don ka tɛmɛ sanfɛ ne ni Yuma yɛrɛ bilalen don ɲɔgɔn kan. Ne kɔni mago bɛ hakilina de la. Ne y'a faamu sisan. Yuma fitinin u ka mɔgɔw y'a di cɛ dɔ ma furu la. Ko ten nɔ ko ten. E dun ka cɛkɔrɔba fɛnɛ y'a fɔ ko n'i y'a ta k'a bɛna gɛlɛya dɔ ye ko n'i m'a ta ni hakili ye
yɛrɛ a bɛna kɛlɛ k'i bɛ yuma gɛn o fana ko hɛrɛ bɛ kɔfɛ ko hɛrɛ bɛ kɔfɛ ko kɔni don o yɛrɛ hakilina ye jumɛn o la sa ne hakilina i b'a ta e don i b'a ta awɔ furu kɔnɔna na gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la n'i y'o faamu n'a ka di ɲɔgɔn ye ka ban i b'a ta foyi t'o la awɔ n bɛna ɲɛfɔ i ɲɛna ne yɛrɛ b'o de fɔ ne b'a ta ten fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a ka gɛlɛn i b'a sɔrɔ nɔgɔya bɛ kɔfɛ wala i y'a faamu i b'a ta ayiwa ok n ka ca a diyara n ye y'a faamu Salif i ma taa o de fɛ yan ɔ i m'a ye ni ne y'a gɛn sisan ne mana nin gɛn sisan dɔrɔn a ɲɛna ne bɛ se an ka sokɔnɔ kuma ta ka t'o fɔ kɛnɛma cogo di walimɔgɔ ye cogo di tan ne de ye ka walimɔgɔ ya vraiment Saka i kunkolo wulila ne de ye ka walimɔgɔ ye kabini y'u ma ta ale yɛrɛ de man kan kuma fɛn fɛn bɛ kɛ du kɔnɔ k'a bɛ t'o fɔ kɛnɛma o ka ɲi ne de y'a ka kɛnɛmamɔgɔ ya o kuma caman nege tɛ ne na o y'a faamu kuma caman nege tɛ ne na o wagati ni sisan cɛ ça fait a bɛna san kelen sɔrɔ sɔɔni kow yɛlɛmana kow yɛlɛmana e yɛrɛ b'a dɔn position si man ɲi sisan ko yɛlɛmana cogo o cogo a bɛɛ fɔra a daminɛ na a ɲɛna e nakun de kun y'o ye nakun de y'o ye ɲɛna Yuma de taara o f'i ye baara ɲɛna a ti kan na Yuma i bɛ bɔ sisan n ka so Salifu n tɛ fɛ k'i sen n ka so i k'i da bɔ ne ni muso cɛla i y'a faamu wa i b'i gɛn Yuma fana b'a gɛn i y'a faamu i k'i da bɔ ne ni muso cɛla Salifu wuli ka bɔ n ka du kɔnɔ Saka i ta y'a to filɛ e Yuma bɛna ne sɔrɔ yan ne sɔrɔ yan voilà n'a confirmé la de e taara mun fɔ Salifu ye ka taa mun fɔ Salifu ye wa e taara mun fɔ Salifu ye donc sisan i ka baara de kɛlen don sa ko mun kɛ so kɔnɔ n t'a bɔ ka taa o bɛ ɲɛfɔ kɛnɛmamɔgɔ ye donc e bɛ t'i cɛ lebu kɛnɛmamɔgɔ de o tɛ sa Saka wala ka t'i lebu wa ne ma t'i lebu dɛ ne taara kuma lakali Salifu ye o y'i terikɛ de awɔ a ɲɛna n'i taara kuma lakali donc ne ni e jugu ni tɛ se ka ɲɛ ni e tɛ se ka ɲɛ i y'a faamu donc mun bɛ yen sisan i bɔra yɔrɔ min na i bɛ segin sisan i bɛ taga ka bɔ yan voilà Saka ne tɛ taga yɔrɔ si Yuma ni nin ko bannen e ni an tɛ ka bɛn bilen fiyewu an tɛna bɛn yɛrɛ bilen o fɔ ye mun ye taga a ma se ka don so kɔnɔ ko fɛn b'i ka minɛnw bila ka fara ɲɔgɔn kan k'u bila ka taa i y'a faamu donc c'est mun bɛ sisan segin i nɔ na sisan awɔ Saka ne kɔni tɛ taga yɔrɔ si ne tɛ taga yɔrɔ si Yuma tɛ yan Saka an bila n tɛ taga yɔrɔ si ayi n'i ka taa ka bɔ n ka so n ka sira foyi t'i la bilen Saka ne tɛ taga yɔrɔ si ayi taga i ti don yan dɛ wallahi Saka n'i ye minɛ tugun ko tɛ don so kɔnɔ ni ne tagara i ɲɛ tɛ da ne kan tugun ne kɔni b'o f'i ye n b'o yɛrɛ de nɔfɛ ɲɛ kana da i kan ne yɛrɛ fɛ ɲɛ kana da e yɛrɛ de kan bilen i y'a faamu wa voilà donc n'o don ka ban n b'i minɛ tuguni wa voilà taga i bɛ minɛ n bɛ tila k'u bila ka taa n bɛ lafiya sisan Saka n to yen nɔ sa n tɛgɛ bila ne b'a dɔn e dusu kasilen don sa o ti wajibi ye de munna ne dusu tɛ kasi ne tɛgɛ bila ne ka taa kɔnɔ ayi jɔ sa e b'a dɔn décision mun fɔra aw ka cɛkɔrɔba nana ne ka cɛkɔrɔba ye mun fɔ e b'a dɔn nin ko in an ye denmisɛnnin de ye diyagoya don a bɛ anw kan dɔɔnin fo ne yɛrɛ kun mago b'a la k'an réfléchir a ko de kama fɔlɔ mais quand même ne kɔni y'a décidé yɛrɛ de hali n'an bɛ sa sɛgɛn de la ne b'a la fo yɔrɔ min mais voilà mais kɔni il faut que a ka
u ko k'u y'i di mɔgɔ ma fo ko ka i yɛrɛ kan k'i jɔ jɔyɔrɔ la ko ka dabila Saka ne yɛrɛ kun n'o fɛn ɲɛna koyi u y'o wele k'o ɲininka ko muso yɛrɛ k'ale muso yɛrɛ baara ɲɛna o barika la o kɔni ko ɲɛ ne yɔrɔ kɔrɔ b'a jira ko mɔgɔw bɛ se ka taa hali sisan ni pɛrɛnnen don dɛ ne kɔni perenin don nin ko in de kun bɛ ka nin ko in ko sumaya an bɛ se ka taa n'a ye ko yɛrɛ tɛ bilen an k'o kalan ne kɛ sa Salifu kɔri baasi la aba n'a fɔ ma ye koyi an t'an sigi yan cogo de la a yera n'u ma yera nin cini fara jugu ye wallahi ne yɛrɛ e sɛgɛn nin ko la cogo ma la a bɛ fan jumɛn sa a bɛ fan jumɛn a nana u ka so yɛrɛ a kan ka n'a kɛ a nana u ka so den filɛ ne ma fɔ k'a kana a bɛna a bɛna ala k'an to ɲɔgɔn koyi wallahi ne yɛrɛ y'a gɛn ne ni misali ma don ayi ne yɛrɛ kun fɛ ka ci dɔ f'i ye o kuma an ka sigi sa ayi non a tɛ sigi kuma ta ne muso fura ta wara kɔrɔ k'i yɛrɛ i kun mɛnna mɔgɔ ka ten bɛɛ ko ten bɛɛ y'i da sɔrɔ ya muso bɔ fan ye a ko an yɛrɛ de sa ne b'a dɔn b'a dɔn coyi b'a dɔn tigitigi dɔnbaga yɛrɛ de ye i ka mɔgɔ ninnu dɔ tɛ dɛ jara ko i bɛ nin dɔn coyi problème t'a la n'i ko tɛ kɛ ala sɔnna ma n'a ye e ko ko juma k'a bɛ na wa a bɛ na i ma bɛ na ne yɛrɛ n tila ka kuma a fɛ a bɛ se yan a bɛ se yan a kan to ɲɔgɔn ye ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min misɛnnin ba bɛ yen bɛɛ tɛ sa an ka taa ci dɔ la t'o la ko n ka teli problème t'a la n ma fɔ i ma yɛrɛ a bɛ se yan n y'a faamu inshallah merci beaucoup a diyara n ye kɔri baasi la an bɛ tile sa ni sigi a kɛra fama ye koyi saka ni tile a kɛra fama ye e yɛrɛ bɛ kɔri baasi la alhamdulilayi baasi foyi tɛ na o kɛra ne bɛ deli ka yafa ne ma fɛn min tɛmɛna ɲɔgɔn cɛ ne yɛrɛ i tɔɔrɔ yɛrɛ wallahi kabi i tagara ne yɛrɛ ma se ka lafiya fiyewu ne bɛ n da su kɔnɔ ne hali dumuni yɛrɛ tɛ ka se ka kɛ e kɔni e de bɛ yafa ne ma sa o banna sa o banna ne yafara ko mun tɛmɛna ka ban ko mun ma ɲɛ kɔni o ma ɲɛ de ne yafara ne yafara sa i ko ko foyi wɛrɛ tɛ yen nɔ ayi foyi wɛrɛ tɛ yen ko min kɔni tɛmɛna ka ban o tɛmɛna ka ban foyi tɛ yen nɔ bɔrɔmuso de ne yɛrɛ ye mun da e kan kuma min fɔ tila k'i gɛn ka taa i ka tila ka na ne lajɛ tuguni jara ye kojugu o tɛ foyi mun nana i lajɛ de ni basi t'i la komi basi t'i la ka ban ne bɛ siran ɲɛ ayi n ka i ɲininka n kɔni bɛna nin f'i ye sa mɛ kɔni n ka di ne ye kɔni i b'i deli yɛrɛ de koyi bolo fila bɛ n kɔ ye n'a sɔrɔla e kun bɛ se ka ko mun ko ka segin ka na wa saka wala e ma suma ye o ko fɛ cogo di o kuma e tɛ foyi kalama jumɛn ne ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ o ye saka ka cɛ wɛrɛ sɔrɔ wa ne ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ ne kun nana i lajɛ de ni basi t'i la komi basi t'i la ne bɛ siran ɲini saka ayi kuma cogo di ayi e ko k'e ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ cogo di la saka ne ko i ma ne ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ o kuma foyi ma f'i ɲɛna i terikɛ Salifu o de ye ne ta ne bɛ taa an b'a kɛ kɔfɛ k'an bɛɛ saka ne ta cɛ